Changé. Doumbouya est et restera le président de la République de Guinée. Tu sais pourquoi? Parce que c'est l'élu de Dieu. Tu sais pourquoi? Parce qu'il a été choisi par Dieu. Subhanahu wa ta'ala que tu pries matin, midi, soir. Tu sais pourquoi? Parce qu'il a un fond blanc. Tu sais pourquoi? Parce qu'il aime la Guinée. Il est protégé par Dieu. Donc vous ne pouvez rien contre le général Mamadi Doumbouya. Sinon, le 5 septembre, c'est le Dalai, on t'a vu applaudir ici. Quand le libérateur est venu, Excellence, Barakamadi, 5 Mafognon, Mama Hadja Manjula Den, Kilikan Soso, la solution du peuple, par le peuple et pour le peuple de Guinée. Quand il est venu le 5 septembre 2021, normalement, au fana ka kan ka kɛ lomba dɔ de la Guinée yan, an y'o fana fêté k'o kɛ indépendance lon dɔ di, parce que an libéré la le o lon na quoi. Oui, la Guinée a été libérée ce jour-là. Moi, je n'appelle pas ça coup d'État. Moi, j'appelle ça. Vous savez comment j'appelle ça, les Guinéens? Coup de paix. Coup de paix. Oui. Ce n'était pas un coup d'État. C'était un coup de paix. Ce jour, aye wa vidéo kɔrɔ dɔ gbɛ la Guinée ka bɛɛ k'i te si a kan wolona la Guinée ka den bɛɛ k'i tɛgɛ dɔ fɔ général Mamadi Doumbouya kun wolona la Guinée ka den bɛɛ sewantere général Mamadi Doumbouya ɲɛ wolona la Guinée ka den bɛɛ bɛɛ kɛntere wolona i ko la Guinée ka indépendance ta wolone bɛɛ k'i te si a kan. Cellou Dalein e ka dɔn min k'a lon duɲa kɔnɔ mɔgɔ m'a dɔn kɛ. Cellou Dalein a lonna i ka saraka min bɔ mɔgɔ m'a saraka bɔ. A lonna e Cellou Dalein i ka appétit min sɔrɔ ka dumuni kɛ mɔgɔ m'a appétit sɔrɔ. Cellou Dalein, le 5 septembre 2021, tu étais l'homme le plus heureux de la Guinée. Oui. Cellou Dalein, Osama Ben Laden Diallo, le 5 septembre 2021, l'homme le plus heureux de la Guinée, c'était Osama Ben Laden Diallo. Tu étais très content ce jour parce que tu pensais que on allait te livrer le pouvoir facilement. Tu pensais que on allait te laisser faire facilement. Tu pensais que tu as gagné, mais sauf que tu avais mal compris. Sauf que tu es trop bête. Sauf que tu es trop naïf. Sauf que tu penses que nous, on a oublié tout ce que tu as fait en Guinée. Tu penses que nous, on va te laisser diriger cette Guinée? Cette Guinée de Sékou Touré? Tu penses que nous, on va te laisser diriger cette Guinée? Cette Guinée de Lansana Conté? Cette Guinée de Lansana Conté et Sékou Touré? Cette Guinée de Général Mamadi Doumbouya? Tu penses que nous, on va te laisser gérer cette Guinée? Jamais de la vie. C'est le délai. Tu ne seras jamais, jamais. Le titre là, tu l'auras jamais. Jamais de ta vie. On ne va jamais t'appeler monsieur le président de la République de Guinée. On ne va jamais, jamais t'appeler comme ça. Tu vas mourir avec cette curiosité. Une au de Walkiama. Aujourd'hui, toi, comment est-ce que tu peux te permettre qu'à Foko, il est opposant? Un opposant qui ne peut pas venir dans son pays. Hein? Il est, c'est-à-dire, genre, il est à faire, qu'à quel candidat. Mais il te sait, Nali Fabra. Odi. Odi. Osama Ben Laden Diallo. Et à faire qu'à quel candidat, mais il te sait, Nala Fabra, Onya Doma. Odi, Osama Ben Laden Diallo. Ni Fabra, sa, na, sa, na. Oui. Ni qu'elle dit. Si tu es un vrai homme, au lieu que il dogo, il a costume sous ma bonne ou il a coffre. Au lieu que il dogo, il a tension, il a diabète, il coffre. Au lieu que il ni lo an nyakoro. Pendant que tu es souffrant, tu es malade. Qui est dans la histoire à la con karanane qui dit Jamal a révolté. Tu es bête parce que la Guinée Kadem ben général Mamadi Doumbouya fait. Ah, voilà la partie du film que tu n'aimes pas. Parce que la Guinée Kadem vive la jeunesse consciente. Eh, papi Alpha Condé. Papi Alpha Condé avait dit qu'un jour viendra, il va rendre le pouvoir à la jeunesse, à la jeunesse, à la jeunesse, à la jeunesse, à la jeunesse. Et cette jeunesse, c'est Général Mamadi Doumbouya. Cette jeunesse, c'est Général Mamadi Doumbouya. Cette jeunesse, c'est Général Mamadi Doumbouya, avec tous les membres de son gouvernement. Voilà. C'est de ça qu'il s'agit. C'est de ça qu'il s'agit. Donc, Sangbalemade, Maquette songo songo. Vous êtes trop petit dans cette histoire. Dans l'histoire de Général Mamadi Doumbouya. C'est le Dalein. Alpha Condé, reposez-vous. Reposez-vous maintenant. Reposez-vous. Vous êtes fatigué, quoi. Voilà. Votre place là, c'est à la maison de retraite. Papi, papi, Alpha Condé, va à la maison de retraite. Oublie le pouvoir pour ta santé. Voilà, prends tes cachets, soigne-toi, mange bien, dors, regarde la télé, et puis c'est fini. Oublie la politique, oublie la Guinée, oublie le palais M5, oublie le palais Sékou. Parce que tu ne vas plus jamais mettre pied là-bas. C'est fini ça. Quand on s'est dans les quant à toi, Osama Ben Laden Diallo, toi tu ne vas jamais mettre pied là-bas, toi. Ça sera ton plus grand rêve et tu vas mourir avec cette curiosité. Tu vas plus, toi, tu vas jamais de ta vie mettre ton pied dans M5. Jamais mettre ton pied dans Sékou qu'on est en train de construire là-bas pour Général Mamadi Doumbouya. Voilà. Cette curiosité-là, tu vas mourir avec ça. Donc moi, mon inquiétude actuellement là, mon inquiétude actuellement là, c'est de prier Dieu et de reprier pour que Général Mamadi Doumbouya se présente comme candidat à l'élection présidentielle. C'est tout ce que moi je demande. C'est tout ce que moi je veux. Et s'il le fait, il ne sera pas déçu. Parce que les Guinéens, tous les Guinéens sont derrière lui comme ça. La Guinée la télé n'a fait. La Guinée a fait. Au bout moment, Général Mamadi Doumbouya, candidature obligatoire. La Guinée bɛ ko k'i présenter. I présenter, la Guinée ka den bɛ voter ye. I présenter, la Guinée muso y'i fɛ. Général Mamadi Doumbouya, excellence, monsieur le président de la République de Guinée, monsieur le président de la République de Guinée. C'est comme ça c'est le dans les aimerait être appelé. Son plus grand rêve. Et ça ne va jamais se réaliser. Tant que tu n'as pas sorti notre Air Guinée. Tu n'as pas sorti Air Guinée. Tu n'as pas sorti les trains, les rails, tous les détournements que tu as fait pour aller construire au Sénégal et en Côte d'Ivoire et à l'Occident. Tu rêves debout. Tu rêves debout. Osama Ben Laden Diallo. Oboloma, excellence. Baraka Madi, la solution du peuple, par le peuple et pour le peuple de Guinée. Ka Doumbouya fo, ka Mamadi Doumbouya fo. Ka Doumbouya ke, ka Mamadi Doumbouya ke. Baraka Madi. Doumbouya les solutions de. Jamana ni solution. Oui, goudron di madi, courant di madi, gidi madi, train tigi madi, Simandougou président. Oui, avion sa madi, projet Siman Siman tigi madi. Monsieur le président, on vous aime. On vous écoute, on vous croit, on vous suit, on vous soutient à 100%. Il présentait. Il présentait. Comment il Il présentait. Il présentait la Guinée ka den bɛ voter. Parce que la Guinée bɛɛ b'a. La Guinée Koko abat les politiciens. On ne veut plus des politiciens ici. Des politiciens menteurs comme Cellou Dalein. Des politiciens manipulateurs comme Alpha Condé. On ne veut plus de ça ici en Guinée. Général Mamadi Doumbouya ou rien. Le pouvoir militaire ou rien. Vive le pouvoir militaire. Vive Général Mamadi Doumbouya. Ka Doumbouya fo, ka Mamadi Doumbouya fo. Ka Doumbouya ke, ka Mamadi Doumbouya ke. Comment sera Doumbouya les solutions de Baraka Madi? Le président rassembleur. Eh, Cellou Dalein, toi tu étais là, divisé pour régner. C'est ça ton style. Divisé pour régner. Raison pour laquelle Dieu ne t'a jamais donné le pouvoir. Tu l'auras jamais. C'est ton plus grand fantasme. Tu vas mourir avec cette curiosité. Tu n'auras jamais le pouvoir. Jamais de la vie. Never, never, never. Jamais. Voilà. Général Doumbouya, il est le président. Il restera le président de la République de Guinée. C'est de ça qu'il s'agit. C'est de ça qu'il s'agit. Depuis qu'il est là. 4 ans, 4 ans seulement. Il a changé l'image de la Guinée. 4 ans seulement. On est maintenant deuxième. Économiquement, on est riche. On peut faire ça. Général Mamadi Doumbouya, on peut faire ça. On peut être fort comme ça. San naani, san naani masaya. San naani masaya. On a dépassé le Sénégal aujourd'hui économiquement. Wodi men la Guinée kumbi, a tɛ Sénégal kun. Qui aurait cru en 2010, en 2015, en 2020? Les bandits qui étaient là, c'était pourquoi? Bouffer l'argent, prendre, aller investir ailleurs. Tout le monde s'enrichit. Ils s'en fout de la Guinée. Ils s'en fout de l'avancement de la Guinée. Doumbouya min nara ka bateau siaman san ka bila ji kan ko la Guinée ka den ye bɔ Conakry ko kamsara kɔnɔ ka ye kulun t'a la lɔ an d'an ban yɔrɔ bandit ɲɛ. Han, Doumbouya min nara n kɔdɔ na ka avion san ka ban ka avion ta ko la Guinée ka den kɔ désert kan ka na di la Guinée ka ban ka baara d'ale ma. An d'an ban yɔrɔ bandit ɲɛ, politicien bandit ɲɛ, o kuma tɛ. Doumbouya min nara ka la Guinée ka den ye k'a fɔ ko depuis indépendance ta la 1958, dugu dɔ ye Wema goudron ya ɲala ka goudron ta k'a di Wema dunya kɔnɔ. An d'an ban yɔrɔ politicien bandit ye. Doumbouya min nara ka dunya multiple national bal ka wolu ta ka na ka Simandou projet la dan k'a fɔ ko Laginɛ ka den ye baara kɔnɔ. Laginɛ ka den de baara la Simandou ma fɔ ɲɛ ɲale k'a ye ayiwa bɛ lalikiyama ko tɛ o. An d'an ban yɔrɔ bandit ye, politicien soni ye, Cameroun bali ye. Han, Doumbouya min nara ka train sila la dan plus de 650 kilométrage, moins de 4 ans de pouvoir. An d'an ban yɔrɔ Cameroun ba bandit ye, o kuma le politicien via fɔla le ye. Doumbouya min ye nala ka na ka koolu kɛ ka kabakolu kɛ, a tɛ kuma la, a tɛ kuma la. Depuis la Guinée kɛra la Guinée di Jɔnbara président Jɔnbara mobili ta ka rɔtala sous préfet ni ɲɔgɔn tɛ. Doumbouya le k'o kɛ ka mobili san pick-up kuda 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 ka rɔtala sous préfet kelen la Guinée sous préfet bɛɛ Labé sous préfet k'a sɔrɔ, Mamu sous préfet bɛɛ k'a sɔrɔ, Pita sous préfet bɛɛ k'a sɔrɔ, Dalaba sous préfet bɛɛ k'a sɔrɔ, Linsan sous préfet bɛɛ k'a sɔrɔ, Mali Yɛnbɛrɛ olu bɛɛ sous préfet k'a sɔrɔ. Han, an d'an ban yɔrɔ politicien wuya fɔla le ye. An d'an ban Général Mamadi Doumbouya dɔ politicien fana le son promesse jutala le ye. Jamais de la vie, on n'est pas bête à ce point. Doumbouya ne bougera pas, il va rester, il reste, il reste. Voilà. Ne yɛrɛ mɔnɛ pendant tout ce temps, il était où? Pendant tout ce temps, depuis 2010, il était où? Depuis 2010, à Trami, à Trami. Imagine, imaginons, ni Doumbouya tourne à ramasser à la 2010. Actuellement en 2025, alhamdoulilah rabbil alamin. Hein? Atunda sur la Guinée, brata mi Maroc là. La Guinée tourne mi Maroc là. Keo na oro kana Bambeto, lo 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 kabala fil le tunte Bambeto. Lo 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 kabala fil le tunte Bambeto. Jon na ka Bambeto kabala fil ko la dan. Jon kala lo, nko baraka mari le kala lo. Ale le nara kana ka échangeur kafiri la wuli en kɔrɔ na san kelen, san fila, san saba na baara baraba a ye wa ye wɔɔrɔ gbɛ n ko Doumbouya le k'o kɛ mɛn ko k'Alpha Condé la projet le mun na Alpha Condé m'a kɛ. Han, mɛn ko Alpha Condé la projet le ko Doumbouya ye baara baara kɛ la k'a bɛɛ Alpha Condé la projet le di. Alpha Condé ka san 10 de kɛ, mun na a ma kɛ? Doumbouya ka san 4 pe le kɛ, a bɛna se o bɛɛ kɛ la. Ayi le kuma fɔla ka ban ka i yɛrɛ sɔsɔ. O kɔrɔ le ko Doumbouya tɛ faso den jugu di kɛ. O kɔrɔ le ko Doumbouya le y'a fa bɛrɛ fɛ ka tɛmɛ Alpha Condé kan, parce que a ye kuma fɔlɔ le ka ban ka i yɛrɛ sɔsɔ. O kɔrɔ le ko ni Doumbouya nana ka kɛ ka projet labɔ placard kɔnɔ k'a réaliser, o kɔrɔ le k'ale la Guinée fɛ ka tɛmɛ Alpha Condé kan. C'est pas compliqué à comprendre, vous êtes trop bête. Doumbouya ko le k'ale mana kuma diya ko toro de kuma, c'est pas fait pour les hommes, ça donne dagbɛ kumaba ko président baara tɛ o bolo ma ko y a trop de choses à faire. Ale nana baara di ale ko a tan t'a bolo. An m'a ye a tɛ kuma la. Ala ka décret min kɛ olu na, a ka kuma min kɛ olu na 2 octobre, kuma discours min kɛ ni discours min kɛ ni 2 octobre la olu na, i b'a mumini lɔni ye, i b'a fɔ ko e ala jɔn ka nin bila kuma la tellement que kuma man di kɛ ye. Donc ayi kana kɛ tɔɔrɔ, ali kana tɔɔrɔ, ayi sugu tɛ nin di, ayi kana Doumbouya tɔɔrɔ, ayi tɛ mɔgɔ qualité sugu kelen di, ayi kana Doumbouya tɔɔrɔ, politicien wuya fɔla tɛ, ayi kana Général Mamadi Doumbouya tɔɔrɔ, ayi jogo n'a jogo tɛ kelen di duɲa kɔnɔ. Ayi le taara la i lɔla yan ka micro ta ka kuma badabaden fɔ e Alpha Condé e k'a fɔ k'i di bisikiti usine lɔ e k'a lɔ. Alpha Condé i k'a fɔ k'i di bisikiti usine lɔ, bisikiti usine i k'a lɔ. Han, projet bɛrɛ dɔgɔmani bisikiti i k'a lɔ, i m'a lɔ, i m'a lɔ, i m'a lɔ. Donc a ye fara mɔgɔ la quoi, a ye jamana dɔ suma mɔgɔ ma, a ye kɛ to yen, ala masaya kɛ, a ye kɛ to yen, a ye jamana nadan. A ye min ye Dumbuya nɛni na, a videomani kuntankiri kara saraka den nu saraka tiɲɛ ni hali min na k'a daminɛ Damaro dankaden ma, sarakaden banama wolo jaha, ka se Benito ma, dankaden sarakaden banama wolo jaha jaha, danka safunɛkun ka na ben Babila la, journaliste Babila, i dankaden sarakaden banama wolo jaha, i la famille bɛɛ la jaha ele di woro, ayi la i la famille jaha di o bolo ma. Ayi tɛ Dumbuya nɛni na Selu Dale ni Alpha Condé ko le rɔ mansaya ni ayi bɛ sa i t'a sɔrɔ o le tɛ kɛlɛ kɛlɛ i dɔn mansaya nɔfɛ kɛlɛ le tɛ mansaya ni tɔtɔ le Dumbuya bolo piɲa nɔgɔ bɛ a tɛ bɔ a bolo o bolo ma. Candidature obligatoire du général Mamadi Doumbouya, a bɛ ni mansaya kɛ, ayi ba ma den wolo den bɛ se ni mansaya nin dɔ sa la. Benito, i ba ma den wolo den bɛ se général Mamadi Doumbouya ka mansaya dɔ sa la duɲa kɔnɔ, i ba ma den la den la jɔ dɔ. Damaro, i ba ma den wolo den bɛ se général Mamadi Doumbouya place yɔgɔ yɔgɔ la, i ba ma den la den la jɔ kɔnɔ quoi. C'est-à-dire Babila, e ba ma den wolo, journaliste Babila, i ba ma den la den la jɔ kɔnɔ duɲa kɔnɔ ko den min bɛ se général Mamadi Doumbouya la mansaya déranger la tɛ yen. A ye ju ka misɛn, a ye ba m'o den wolo quoi. A ye san kelen ni a ye film ɲɛfɔ la lolo, a ye le dossier monté la ka wuyali fabriquer ka na ni si mɔni kan lolo lolo ko kelen mɔgɔ bɛ sɛgɛn quoi, lolo lolo kuma kelen mɔgɔ bɛ sɛgɛn, lolo lolo surnom kelen mɔgɔ bɛ sɛgɛn, slogan kelen mɔgɔ bɛ sɛgɛn. Par fini, on en a marre de vous. Par fini, on n'en peut plus de vous. Par fini, mɔgɔ bara tel dɔ min ye yɔrɔ gbɛla mi la ko mɔgɔ yɛrɛ gbɛla la den yɛlɛma, mɔgɔ yɛrɛ gbɛla le parce que ale tɛ na lɔ, mɔgɔ yɛrɛ gbɛla le parce que ale balo na la, mɔgɔ yɛrɛ gbɛla le parce que fasoden ju la le ko. Ah, on peut détester son pays comme ça. N bɔra n kɔrɔ ni gbasi kolo olu na, a ye wa gbasi kolo dɔ gbɛ depuis Seku Ture, ala la hinɛ la, depuis Seku Ture sara gbasi kolo ɲama la dɔ kɛnpumani ne tɛ siralɔ ne tun baba siralɔ a ye tɛrɛ la sila ye ne ka la zɔn min ka la kolokojuyali kɛ ye suna tɛrɛkɛla ye bo tɛrɛkɛla ye fɛn bɛɛ tɛrɛkɛla ye fɛn bɛɛ tɛrɛkɛla ye ka yen na yen désordre ne tɛrɛ désordre total yen tɛrɛ le ko sununkun ka yen kɛ ɲamanton di ka bo kɛ yen ka suna kɛ. La Guinée nima yɔrɔ dɔ, Conakry nima yɔrɔ dɔ, centre ville, en ville, en face du palais du peuple. Alpha Condé ka san tan kɛ masaya la, mun na i ma basi kolo image changer, i ma changer mun na, mun na i tɛrɛ mun na, i tɛrɛ mun na sinon, i tɛrɛ mun na sinon, i tɛrɛ mun na ba i tɛrɛ kasha mɛn tara i tɛrɛ la sunɔ la le, ou bien i tɛrɛ la ɲinɛ la le, comme ali ko k'i la projet le, mun na i ma kɛ, ou bien i tɛrɛ kasha mɛn tara i tɛrɛ la ɲinɛ la le, i la ministre tɛrɛ mun na. Basi kolo nkɔrɔ na lolo lolo ayi ba ye ɲɛkɔrɔ lolo lolo ayi tamitɔ n'a yi tamitɔ la ma ye ayi kɔsegintɔ la ayi watɔ la so kɔnɔ n'ale ma ye ayi kɔsegintɔ la i b'a ye mun n'ale ma kɛ basi kolo mun na palais du peuple tolini ne tɛrɛ i b'a dɔn a kɔnɔ suna kasa bo kasa Dumbuya le k'o image changer. CNT min kɔrɔni nin CNT dansa kuru ma baara la yɔrɔ min dɔn yen tolini ne tɛrɛ kuru kɔnɔla halakini ne tɛrɛ san b'a na bɔgɔ pɔtɔ pɔtɔ miliyari min tɛrɛ Laginɛ tɛrɛ kɛla de a tɛrɛ wala min. Dumbuya le nara k'a fɔ k'a tɛ julu ta américain ma, a tɛ julu ta français ma, a tɛ julu ta chinois ma, a tɛ julu ta coréen ma, a tɛ julu ta turquien ma, duɲa kɔnɔ k'a bɛ Laginɛ nafolo kɛ ka Laginɛ lɔ julu julu tɛrɛ Laginɛ la k'a bɛɛ sara. Alpha Condé e la télé julu min tɛrɛ Laginɛ la lɔn ne dɛ miliyari geli geli e télé miliyari geli julu tɛrɛ Laginɛ la e ka wari kɛ di basi kolo i ma s'a a ɲɛnabɔ la basi kolo ka image soigner i ma s'a kɛ la duɲa kɔnɔ e la mɔle si permettre la bi ka ne sigi ko ka général Mamadi Doumbouya nani e la kɔrɔ e min ka san 10 masaya kɛ duɲa kɔnɔ a da diya selu dala na masaya kun fa n'o la o don bɛ sa o t'o sɔrɔ e sera sanji sɔrɔ la ka san 10 ni kɔ kɛ e ma se ko ɲɛnabɔ la den min nana ɲɛnabɔ di e mɔgɔ dɔ su fana ko k'o ba neni ko k'o neni ko ka wuya sugu bɛɛ la o la i sara ye Ala bolo cɛkɔrɔba jugu cɛkɔrɔba jugu Alpha Condé i sara Ala bolo i sara Ala bolo Alpha Condé e mɔ i lɔla Dumbuya nɛni na Dumbuya mɛn Laginɛ fɛ e mɔ i lɔla Dumbuya na nɛni na Dumbuya min nani kana ka Laginɛ image changer Alpha Condé ka goudron di Laginɛ ma ka ji di Laginɛ ma ka siya di Laginɛ ma ka emploi créer Laginɛ Alpha Condé k'i sɔn k'e min nara ka na ko dɔ kɛ san 4 kɔnɔ e ma se min ɲɛnabɔla san 10 ni kɔ kɔrɔ e k'i sɔn k'i sigi k'i ɲɛ bɛ dankaden banama wololu ma carniveau kɔnɔ den mɔ lafilita mɔ sujulu ma ko ka général Mamadi Doumbouya nɛni e ɲɛ cɛkɔrɔba ju. I sara Ala bolo. Cɛkɔrɔba jugu, i sara Ala bolo. I ma jan kaburu la kɔ. I ni kaburu tɛ simini ɲɛ kelen. Alpha Condé. Cellou Dalein. Hali ni kaburu tɛ simini ɲɛ kelen. Hali ni kaburu tɛ simini ɲɛ kelen pe. Al tɛ ni kaburu tɛ butu tɛ foyi da. Na lugu na alon ki yembe semuna. Wonu aligiyama tagi lugu na alon ki yembe semuna. Albara kɔrɔ. Oui, albara télé kɛ depuis ne ma sɔrɔ dunya kɔnɔ. Tellement que cɛkɔrɔba ju la lali mamadi ne sini ni kalo sɔnsɔn n bali sɔnsɔn fana double double. Général Mamadi Doumbouya n y'a fɛ o tɛ dɛ, n y'a bato la le quoi dunya kɔnɔ quoi. Voilà. Ne Maya Kaba, ne Maya Doumbouya, ne n ye général Mamadi Doumbouya fɛ o tɛ dɛ, ne ko ko n y'a fɛ a bɛɛ ni n ba ta Ibrahim nɛni. N tɛ général Mamadi Doumbouya fɛ dɛ, n y'a bato la le quoi. Bato le fɛ tɛ. Ayi kalo fɛ ye bato ye. I bɛ se kɛla mɔgɔ fɛ i n'i b'a bila a b'an n'o di. N'i kɛra mɔgɔ fɛ i n'i bɛ s'a bila la. Mais i b'a fɛn min bato ko wɛrɛ l'o di. Voilà. O bolo ma silamɛ ye Ala bato la ɲami. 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 Ne Maya Kaba ye général Mamadi Doumbouya bato la ten ne. Ayi ko do ko do. Wa n b'a bato fana fo salon. Depuis n wolola n ma masa bato, n taara masa fila bato la. N ye général Mamadi Doumbouya le fɛ matin midi soir. N b'a bato fo salon. Fo Ala ka ni minɛ lon min. O bolo ma fana. Fani ne Maya Kaba général Mamadi Doumbouya kɔ la k'a kɔkɔ dɔ pimpin. Fani ne Maya Kaba n sen ye général Mamadi Doumbouya la ko kan su ani tele, n lɔ ni n sen kan su ani tele. Ne le ko n ko général Mamadi Doumbouya sɔgɔma, ne le ko général Mamadi Doumbouya tele dɔ, ne le ko général Mamadi Doumbouya su dɔ. A muso ba den ma wolo Laginɛ bɛɛ dunya kɔnɔ, dunya bɛɛ dunya dɔ, a kɛ ba den tɛ dunya dɔ, a kɛ kurusitigi tɛ yen, a muso tagafentigi tɛ yen, même bɛ se pouvoir ni yɔgɔyɔgɔ la hali minute ni seconde kɔnɔ dunya kɔnɔ, a tigi ba den ma wolo fɔlɔ dunya kɔnɔ quoi. Ayi tɛ se. Ayi ba ma den wolo. Ayi ba ma den la den la jɔ dɔ quoi. Ayi lale fɛrɛ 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 sugu sugu la. Ayi bɔ a fɛrɛ sugu bɛɛ di. Ayi bɛɛ ne Maya Kaba segin sɔrɔ i ɲɛ quoi. Voilà. N'a yi nana subagaya bolo ma dunya kɔnɔ, ne ye gbingbin de di, ne ba yi damu. N bɛ n sigi ka ɲama ka di. N ba yi damu, n bɛ n sigi ka yɛlɛ quoi. Oui. N'a yi nana kɛlɛ bolo ma dunya kɔnɔ, a ma ɲi dɛ. Parce que n ba yi kɛlɛ fo plafond. N b'i kɛlɛ n'i ba sanni na su bɛ kaliman kan. N'a balolen nin dunya kɔnɔ, ni k'i kɛlɛ hali n'i ba san 100 la a bɛ régler. O la a ye général Mamadi Doumbouya to yen dɛ. A ye général Mamadi Doumbouya to yen. A ye filan tɛ, a ye kɛlɛkɛɲɔgɔn tɛ. A ye filan tɛ, a ye kɛlɛkɛɲɔgɔn tɛ. Kuma yɔrɔ min na o l'o de. Donc ni n'o le di la kɔrɔ quoi. Non, n t'e bloqué la, n y'i banni la le, n t'o kuma sɛgɛn la. Voilà. E tɛ page ne ye la butu. Voilà. Ou Alpha Condé dɔgbɛ ou bien Osama Ben Laden Diallo. Cellou Dalein na Alpha Condé le duma ya iwa dɔgbɛ ina la page to mo bali ate kala ne la ya. O bolo ma amade la gina kalu. Candidature obligatoire du général Mamadi Doumbouya. Candidature forcée gbɛden du général Mamadi Doumbouya. Ni mansaya ni a tɛ yɔgɔyɔgɔ, a tɛ bouger, ça ne bouge pas. Mansaya ni a tɛ yɔgɔyɔgɔ, a tɛ bouger, ça ne bouge pas.